Haw bisimila Maliba TV 1 jabaraninka ni aka kunnafoni sentelma wati sile. Marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ ni mara cɛbɔli hani mara seginiso minisiri General de Division Abdoulaye Mayiga ye fɛrɛbɔjɛkulu ka ɲɔgɔn ye ɲɛminɛ kunu ho tarata Novembre kalo tile 25 minnu ka baara ɲɛsilen don ka forobabaraw yɛlɛma ka bila suhana mansinw kan. Kuma kɛra fɛnba fila ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na o ye Apex Mali ka plateforme kura yirali min bɛ ɲɛsin certificat d'origine ma min sɛbɛn b'a jira k'i ka fɛnw dilanna Mali de la ani digitalisation sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛli min sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ kodɔnna wanɛjɛkulu fɛ o sira fɛ jagokɛlaw ka baara bɛna nɔgɔya. O kɔfɛ Bamakɔ Cour d'appel ye marabagaw ni Mohamed Yusuf Bachili ni a bɛ fɔ a ma ko Rasbat ani Urekiya Dunbiya ni a bɛ fɔ ma ko Rose Vichère ka kiri kunkanko sɛbɛn sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla kunu ho tarata Novembre kalo tile 25 san 2025 n'u jalakilen don ka sabu kɛ kojugu walew ye n'u ka kiri kuncɛli baara bilala Décembre kalo tile 16 la san 2025 ni o kiri sigi baara kɛra bonya ni hakilisigi kɔnɔna na min tanuna journaldomɔgɔw ni jalakibaw fɛ. Ni hambori ni hamta kokan kibariya kunnafoni na hama daminɛ Burkina Faso Ousmane Diko ni ale ye jinim jatigɛwalekɛla kulu ɲɛma kɔrɔ dɔ ye min minɛla golomasiri tabaw fɛ ye wele bila a jɛɲɔgɔn kɔrɔ tɔw ma u ka fariɲako bila a kɛlen kɔ ka seereya ko a minɛla hadamadenya siratigɛ la ni k'a jira ko fariɲako tɛ i kɛ jihadisi ye ani k'a wele bila fana sifinakaw ma k'u kana u yɛrɛ to maa ninnu bolo ni ka da u ka kumafɔlenw na ani k'ale ka misaliya bɛna dusu don caman kɔnɔ yaasa ka hɛrɛ sugandi Burkina Faso. Hamba kunce Israel gulmasi tabaw ye lasili kɛ bi araba Novembre kalo tile 26 san 2025 u ka baraba dɔ daminɛni la Palestine marifatigi ka kulu kama Cisjordan woroduguyan fan fɛ k'a jira k'a fɔ ko ye u ka barakura dɔ ye min daminɛla janvier kalo kɔnɔna na min baara daminɛla Samari mara la bɛ kɛ waati la ka sɔrɔ fariyanko ɲɔɲɛlen don min kɛra sababu ye ka Palestine jamanaden 200 bɔnɛ u ni na kabini Octobre kalo tile 7 ka kɛ ni Palestine jamana marabagaw ka kunnafonidilenw ye. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.